Kalata yɔrɔw dayɛlɛla sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ wɔɔrɔ wagati Ameriki jamana ale babolo kɔrɔyanfan na. Ni tile in kɔnɔna la Ameriki jamanaden mɔgɔ miliyɔn caman de bɛna bɔ ka taa Kalata u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ye ani ka wasadenw sigi ani mɔgɔ minnu bɛna taa kuma u tɔgɔ la wasadensow la ani nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔw. Kunu tɛnɛndon fo mini wagati ni cɛbɔ fila jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini nɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump ani jamana ɲɛmɔgɔ dankan Kamala Harris u kɔni tora fanga yerekofo baaraw la. Philadelphia, Kamala Harris a yɛlɛ laseli kɛ Pittsburgh ko a ka fanga yerekofo baaraw ko fiɲɛ cilen do ka ɲɛsin olu ma. A yi sinsin a kan ko wa Philadelphia dugu ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni kalata in koɲa la. A kɛlen ka laseli kɛ ko nin ye ale ka politiki lajɛ laban ye. Donald Trump ye a yɛrɛ sanga Ameriki futinɛ yelenbaw la i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Abraham Lincoln, George Washington, Winston Churchill. A ye a ka lajɛrɛ laban ni ka dɔn kɛ kɛnɛ kan ka sɔrɔ ka ɲɛsin bɔda ma ni jama ka tɛgɛrɛ fɔ. Nin yɔrɔ in de la ko ye u yɛrɛ daminɛna o ye duguni fitinin dɔ ye mun bɛ wele ko Dixville Notch ni ale bɛ New Hampshire. Mɔgɔ wɔɔrɔ min bɛ nin sigida la olu kɔni ye Ameriki ka kalata ka koromo kari ni ka taa o kan. Ladala kalata minuit tarata don novembre kalo tile 5. Jaabi wa ni mɔgɔ wɔɔrɔ min bɛ nin yɔrɔ in na 3 ye kalata Donald Trump ye 3 o ye kalata Harris ye. Dɔgɔkun caman kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra u y'a yira k'a fɔ ko nin cɛbɔ fila k'u kɔni bɛ ɲɔgɔn kɔ nɔnkɔn na. A tɛ se ka dɔn ɛri nata ninnu kɔnɔ walima tile yɛrɛ nata ninnu kɔnɔna la. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ démocrates ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan ni san 60 don ani républicains ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni san 78 don ka o fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni ɲɛmɔgɔya ɲini nɔfɛ. Ni kalata in sen fɛ i b'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔndan bɛ senna fɛlɛn u ka wasadenya so fila o nɔfɛ ni o ye Sénat ani Chambre des représentants. Yasa ka se ka balawu kunbɛn mɔgɔw ka se ka taa kalata lakana kɔnɔna la lakana minɛnw olu kɔni jijara kɛrɛnkɛrɛnyala la kalata yɔrɔw olu la. Ameriki jamana faba kɔnɔna la ni o ye Washington ye i b'a ye k'a fɔ nɛgɛw kɔni kɛra ka Ameriki faamaya so ni o ye Maison Blanche ye White House k'ale laminimini ani u ka wasadenso Capitol ani jamana ka yɔrɔ nima wɛrɛw. I b'a ye fɛnɛ k'a fɔ dugu kɔnɔna la feerelikɛyɔrɔ dɔw olu kɔni ye kartɔn kɛ k'u ka feerekɛyɔrɔw k'olu banamini.